La ilaha illallah. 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 Ambe mi fosi la meuye. La ilaha illallah. Ku janto nura femuna. La ilaha illallah. Ambe mi fo marabauye. La ilaha illallah. Ku janto jamana baina. La ilaha illallah. Kawele da sila meuye. La ilaha illallah. Kawele la dine kanubao. La ilaha illallah. Ambe min fo ashimi. La ilaha illallah. Aki janto jamana ina. Wallahi la ilaha illallah. Ayau hakile to fasola. La ilaha illallah. Tubabu minu talin fileniye. La ilaha illallah. Anu sera ka tubabu gwe. La ilaha illallah. Anga donka fo jamfanti udo. La ilaha illallah. Udumbo fanfana kacha. Wallahi la ilaha illallah. Udumbe se ku chamana. La ilaha illallah. Angariya raka tubabu gwe. La ilaha illallah. Angana nyina ka jamana ingoloshi. La ilaha illallah. Andunga karange da uswa. La ilaha illallah. Anga marifa di sora suma. La ilaha illallah. Andunga njijanga sora sula. La ilaha illallah. Numogo be femina anguke. La ilaha illallah. Ambe minfo ashimiye. La ilaha illallah. Adunga jamana diula mede. La ilaha illallah. Ambe minfo politician ye. La ilaha illallah. Baudeli Wallahi kama. La ilaha illallah. Adunga tu jamana kadina. Wallahi la ilaha illallah. Aukatu anga pasuba injo. La ilaha illallah. Ambe minfo bauye. La ilaha illallah. Nura efe musamfula soro. La ilaha illallah. Kera. Adunga anniversary do. La ilaha illallah. Anniversary sera. La ilaha illallah. Ayau hakili tu nurala. La ilaha illallah. Nedungo anniversary. La ilaha illallah. Ibinye neje duma chaman fo. La ilaha illallah. Nedungo nyeneje kake. La ilaha illallah. Ati keni Musa kadu. La ilaha illallah. Ayau hakili sernina. La ilaha illallah. Adunka nyina orange ko. La ilaha illallah. Orange mone okanyi ko sobe. La ilaha illallah. Minfo baba Adama. La ilaha illallah. Bele bele. Adama ture ko dundi. Ture. La ilaha illallah. Tura FM karfabila. La ilaha illallah. Ambe minfo awagindo ye. La ilaha illallah. New York kauka awagindo. Kabamso. La ilaha illallah. Nura FM karfabula de. La ilaha illallah. Ambe minfo la daye. La ilaha illallah. Aisha gorobine kalada ko. La ilaha illallah. Hakili to Nura FMuna. La ilaha illallah. Ambe bele do wele. La ilaha illallah. Indonesi sigila ya. La ilaha illallah. Amadu bayogo kodunde. La ilaha illallah. Andunga fuli ba obesa. La ilaha illallah. Afulu
be arajo mingungana La ilaha illallah. Nura FM arajo La ilaha illallah. kunyumani kaubefu La ilaha illallah. kafoli la se jala koro La ilaha illallah. la ilaha illallah La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndɔgɔ. Skay ne. Avec Chodi. Kosɛbɛ. C'est comment il est de Bashi. Ah. Les Jimbiri, il est un peu de Ji là-dedans. Oui. Les Nyamakuji. Il y a Nyamakuji. Ne. Wallahi. Kosɛbɛ. Là-dedans, ko nga piano de jouer. Hein? Ale hakila ko ne ka piano ko ye kloke de ko ye. Lada ina ko wuli bi dɛ. Ko nga piano de jouer, ko madu il faut jouer ton piano. Là-dedans ne ka piano a. Jonga joue afle ni. Ah. Ni ta wa. Ni ta piano de wa. Ale te wa. Ah. Boy sa te ko nga piano de jouer. Juru fɔ sa juru fɔ. Ah, ka juru fɔ. Awɔ. Ala ma ka jɔna. Wolimu de tara, wolimu. Wolimu nana i ka ala na jɔna. Hop. Tiens, ne maïdé. Ah. Ah. Yani ye juru ye. Odo a. Odo. Deke tu bana. Otea. Ah juru. Lada de ko nga fɔ. Wallahi. Piano te fɔ gansan de lada. I ka nga piano fɔ ko ka fɔ ten o te fɔ. Ah ni ye juru ye dɛ. Juru do kɛ. Wallahi. I b'o fɔ dɔɔni Ala ka ni sababa. Ya Rabbi ma. O kuma ndɔgɔ dugu jɛra. Kosɛbɛ. Dugu jɛ ko 12 kibaruya kura. Caman. An b'o de sarada. Nin ye tiɲɛ ye. Ni manaw ka se ka awɔ i k'a dɔn faamuya sɔrɔ a la. Ouais. Radio ye Nura FM. O don. 94. Siga t'a la. Komi murumuru 5. Ndɔgɔ bɛ yen maa caman b'a fɔ ko forme bɛ yen. Kosɛbɛ. An bɛ Ala barikada. Awɔ. Ni kɛnɛya bɛ yen. An bɛ Ala barikada. Ouais. N'o tɛ gɛlɛya min bɛ dugu la a dogo La tɛ maa si hawla, la. awɔ. Gɛlɛya in bɛ cogo min. Eh. Ala de ye a dɔn fɛn ye. Kosɛbɛ. Nka gɛlɛya dɔw bɛ yen a bɛ kɛ ka awɔ i k'a dɔn siniɲɛsigi dɔw. Ouais. A bɛ kɛ k'olu awɔ i k'a dɔn Ɲɛsigi. ɲɛsigi. Awɔ. O siratigɛ la Awɔ. an bɛ foli ani tanu an b'a lase kanuba ani dɛmɛba Kosɛbɛ. lamɛnjɛrɛ jɛkulu a fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na Tiɲɛ. an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ wariɲuman dɔn N'a ka kan. sanga ani waati Nge. Nura FM sanfɛ Nin ye tiɲɛ. ka foli in tanu k'a lase an bangebaaw ma Awɔ. olu minnu ye an ka ɲɛnabɔ sababu ye Kosɛbɛ. dɔ b'an ka karamɔgɔba fɛn fɛn bɛ Awɔ. yen n'u b'an lamɛn Kosɛbɛ. an b'a bɛɛ lajɛlen fo Nge. k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Tiɲɛ. Nura FM sanfɛ Nin ye tiɲɛ. ka foli ani tanu k'a ta k'a sarada hali bi k'a lase jalakɔrɔji cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Kosɛbɛ. Mani cɛ ani muso denmisɛn ani O maabakɔrɔ don. k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Kosɛbɛ. Nura FM sanfɛ k'u k'u bisimila Tiɲɛ. awɔ i k'a dɔn danaya kɔnɔ Awɔ. u k'u bisimila Kosɛbɛ. ni Ala sɔnna a ma awɔ i k'a dɔn a tɛna kɛ basi ye Ahan. k'a n'a bɛ dɛsɛ Nin ye tiɲɛ. ni Ala sɔnna a ma u tɛna fɔ u jigi kɔ Abada. ni Ala ka jɛ ye Kosɛbɛ. kuma sɔgɔma in na Ahan. k'a ko teliya joona nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Mohamɛdi Kulubali n'an ko a ma ko fa Fa. kumaso kɔlɔsilen b'ale de bolo Nge. misirakaw ka belebele Ale an b'aw don. lamɛn Kosɛbɛ. awɔ i k'a dɔn a bɛ kɔlɔsili kɛ Awɔ. o kumana n'i ko cin cogi cogi Ahan. n'a ma bɛn a ma Eh. n'a bɔra k'a jɔ n ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la o I b'a ye. sabu an ka Nura FM in na Ahan. cɛ ko ale dama dama bi yan Eh. o Ala ka n'i ci A banna. mɛtiri bi yan Ah. awɔ mɛtiri bi yan Maître B. n'i y'a ye dɔrɔn ye faamuya ti nka a ma ɲi dɛ Ah. i b'a dɔn wa Maître. Ah. Maître dɔɔnin dɔ kɛ. jɔn don O tɛ jata ye wa? awɔ a banna o kuma ɲɛna Ahan. o kuma an ka foli b'a ye Kosɛbɛ. usu mɛtiri Us. a bɛ fɔ cogo di Maître. baasi tɛ Ahan. o kumana an bɛ foli lase Mohamɛdi ma Fa. awɔ i k'a dɔn ale n'a ka jama bɛ kɛnɛ ma Kosɛbɛ. ka kɔlɔsili kɛ Nin ye tiɲɛ. o jama la n'i ye awɔ i k'a dɔn dɔgɔnɔmuso Ahan. i na arama ale bɛ yen awɔ i k'a dɔn tefilesa ale bɛ maaw bisimila Kosɛbɛ. bɔlen kɔ ye Ahan. jɛnɛ danbele Jɛnɛ. tubabukaw ka jɛnɛ Ahan. anw ka journaliste an b'a fana fo Kosɛbɛ. ka waleɲuman dɔn A danbele. ya kumaso in kɔnɔ Awɔ. nɛgɛw bɛ awɔ i k'a dɔn jata bolo Jata. mɛtiri usu awɔ i k'a dɔn Gawusu Keyita Gawusu. Gaston de Fer Awɔ. a bɛ fo ka waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. a fɔ an bɛɛ Ahan. a kwalen don Ye. a cɛ ka ɲi A banna. wa min ye awɔ i k'a dɔn alhamdulilayi A banna. an k'a to tan Kosɛbɛ. n'o tɛ Ahan. a bɛ gɛlɛya dɛ Ah. an k'a to tan A ka ɲi. a ka ɲi A ka ɲi tan. c'est bon comme ça Kosɛbɛ. o kuma min ye awɔ i k'a dɔn jo bɛrɛ Kamalen biɲɛ kɛnɛ. Burama yɛrɛ i bamuso ɲagasalen don bi dɛ o kuma Ah. wuli cogo ma ɲɛ bi yan A sira tɔn kan dɛ. O b'a sɔrɔ a sira tulo kan. bamuso ɲagasalen don bi dɛ fila o Awɔ. kuma wuli cogo ma ɲɛ bi yan Wolocogo ma ɲɛ. n'o tɛ i bɛ to k'a piɲɛ de k'a lalaga k'a ɲɛ A wulila kɛrɛ kan. ni maa min ye natɔ ye dɔrɔn o bɛ misiri tile d'i ma k'a kalifa i la Kan'a kɛ dɛ. ala ka di ci Kan'a kɛ. Mamu Kamara Mɔden Awɔ. vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. kumaso in kɔnɔ Ahan. ni ye bɔ a
Boubacar Traoré beti mi Maimunatu de gafu jeman ka madu maiga anw de biya ka se ka kunafoni k'a lase aw ma limana aw sɔgɔlen to Nura FM na ni Ala sɔnna ma a ti nimisa ka foli ani tɔnne k'a lase aw ka dɔ radio so tɔ minnu bɛ yen ani minnu bɛ ɲɔgɔn bolo an kana ɲinɛ u kɔ an k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri radio Mansour o bɛ anw lamɛn sanga ani waati o bɛ anw fili fiɲɛ fɛ Mansour bɛ aw ka dɔ Kati an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sanga ani waati bi ta in na kɛ radio tɔgɔ fɔ ye telela kɔni sabu waati tan bɛɛ radio Tunkarange an ka foli b'a baarakɛla bɛɛ ye radio Bawule ni Layidu Sama FM o bɛ aw ka dɔ Yanfoyila Bawule ni Layidu o bɛ Buguni de radio Jitigi FM a bɛ Kɔlɔnjɛba ko fɔ radio Epifane a bɛ Kolokani ko fɔ an ka foli bɛ a ma bɛɛ ye dɔgɔ ka bɔ kɛnɛ kan radio Dafina Fanakaw fɛ an b'u fo radio Jalani an ka foli bɛ Kayikaw ye FM o bɛ Tumiya radio Koto FM ale bɛ Sikasokaw fɛ radio Danbe a fana bɛ Sikaso an kana ɲinɛ aw ka dɔ radio Bajɛ FM a fana bɛ aw ka dɔ Tukoto Badenya radio so belebele min bɛ Manakɔrɔ radio Bɛngola ale bɛ Senukaw fɛ an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn radio min bɛ n'a bɛ Sigija ko fɔ a bɛ aw ka dɔ Kalanakaw fɛ foli ani tɔndi an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma Nura FM sanfɛ dɔgɔ ka b'o la radio FM Jayikura an b'a baarakɛla bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM sanfɛ ni Ala sɔnna kɔnɔna na ni an da sera minnu tɔgɔ ma ka foli lase olu ma an n'olu fo kosɛbɛ nka min ye Amerikikaw Awa Gindo n'a ka jama bɛɛ ka foli bi yan Adama Ture Faransi a n'a ka jama bɛɛ k'an b'u fo Espagnekaw fɛ yen Alimaɲari n'a ka jama min ye Itali Jibril Ture ale n'a ka jama Espagne an bɛ a bɛɛ fo an kana ɲinɛ Genèvekaw kɔ min ye Danbele Musa Danbele a n'a ka jama Côte d'Ivoire Eli Diko Maliyaso Mamadu Umar Ba an ka foli b'u ye Damangile ale bɛ fo Congo an b'a fo Tijani ka Umar fana fo dɛ Umar fana bɛ yen an kana ɲinɛ a kɔ dɛ Indonésie an bɛ foli ne ko k'a jumɛn bɛ fo yen de Indonésia anglais wa a tɛna kɛ filakan ye ayi filakan tɛ fɔ bɛɛlakan de bɛ fɔ yen filakan ye ne ko e tɛ duman dun de ya ou bien e bɛ bɔ Sikaso de yafa deli Sikaso kaw yafa ma Banjo yafa ma n bɛ min f'i ye na e ta yin cɛ ka kuma tɛ ko tiga m'a ka tiga in ye ko sɛ ye joli ye ko 500 ko kuma k'a bɛ ci kɛ wa Ala k'an ni sababa bɛɛ man dɔgɔ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM sanfɛ o siratigɛ la an b'a da limanaw tulo kan k'a fɔ Nura FM anw bɛ yan k'a daminɛ ntɛnɛn fo jumadon kibaruya fɛn fɛn bɛ yen ni journaux b'a sɛbɛn anw b'a ta k'a fasiri k'a lase limanaw ma u k'a faamuya o kumana sa an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ k'i bisimila Boubacar Traoré kosɛbɛ ni ma y'a fɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi kɔni ye juma ye masa in ye bi yira an na an ka cɛya tɛ an bɛ masa tanu ka asɛbɛkɔrɔ barika da ka tila k'a ɲini masa Alahu Taala fɛ juma mun caman n'o b'ale masa in bolo a k'o yira an n'an kanubaw la kɛnɛya o kɔnɔ la wa mun ye dugawu minnu n'o bɛna kɛ jamana in ye bi a dugawu ɲuman ninnu an b'a ɲini masa Alahu Taala fɛ a k'a bɛɛ lajɛlen minɛ mun ye jamana in ye kana ɲinɛ Ajaratu kɔ dɛ abada kosɛbɛ nin waati in na mun y'an yɛrɛ tɛnɛmuso ye n'o ye tanti VIP ye n'o de f'i ɲɛna k'a bɛ dugawu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye jamana in ye wa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye an bɛ musokɔrɔba in Ajaratu Tarawele tanti VIP Kalaban Kulubali na foli bɛ tani ka a sɛgɛrɛ nin waati in fana la bada foli ɲɛma y'o de f'i ɲɛna an b'a tani ka Awa Gindo dɔgɔnɔmuso an b'a tani ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ kadɔ don o don nɔgɔ min ye Seku Traoré a bɛ Maroc k'a b'an fo kosɛbɛ an b'a fo min ye Jama Noir Fatim Damangile dagantigi a ko piano in ka di kosɛbɛ dagantigi a kuma ko n b'a jouer a bɛ jouer kɔni Jaje Berté ale bɛ Gabon kosɛbɛ nin bɛɛ ye kanubaw ye minnu bɛ an lamɛn waati bɛɛ lajɛlen Mamadu Keita min ye Kayi Awa Kadɔ Kuɲakere ale kɔni ye ɲininkali kɛ min y'a to Anti TV dayɛlɛ o min ye Nura Web TV a kɔni baaraw bɛɛ bolo kelen don a banna ka taa dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna ma yanni waati ni cɛ a bɛ yɛlɛ finition bɛɛ lajɛlen an b'a kɛ ni Ala ka jɛ min ye Mali Invisible a ko Awa Kadɔ je vous salue depuis Mali Invisible i kɛra nin wa Mali Invisible o man di bi dɛ alo si bɛ an ka foli bi ye Mali Invisible bɛ i kɛra nin de ya non an bɛ dugawu k'i ye n terikɛ an bɛ dugawu k'i ye dɛ an bɛ dugawu k'i ye an bɛ dugawu k'i ye dɛ n'o tɛ Joe Biden ninnu ni
Emmanuel Macron nunu wi keren president u baka nege ka akike ba falin wallahi nga che di che abana wallahi che fika ika mo jagwa de kuibunya abana ni bitu adafe ni kato adafe u ye bagabagali sugu beke wallahi ko ni Putin ya korobo ku be tada utado Putin ya korobo Emmanuel Macron ana a kumulo shemai a shekumulo yi abora kani joko on va répondre sur sa jabili adonata borata Joe Biden min be Putin do Joe Biden bora uta so jabili kew akulu te jabili ke ni armée de abada lu be sanction de ke ka jabili ke bado Putin bora ke sigi ko ale aka bara damne ko ni mi yedde ko ni sendwala de mi yere soro ki yalla nyini abana wallahi awni ti fe makasa se ya ko ni fe no tamfela ko nga minya awai kado ikeren ko abi chukumbina gorba chofu ka wati ni fe minu ngera abi na fo ninje mi fe ka afaranyo angandi wallahi no fe Vladimir Putin men nunca autant ko inde kelembe ka nyebe autant ko te chef moire wallahi autant ko inde kelembe ka nyebe ukala bo mais vraiment nga fuli biye ukala bo wallahi ajaratu ebe nga fuli fo Mali invisible wallahi kambe do kai vraiment ko ala ka kishi ala ka tanga ambe ka suit de près situation embe chugomi ni ala sona Mali fana mina an gamboni ala ka na ambe minga minu fo sikatala nga kuma mundo aw nga dogo de ya aw tika kuma la niya anga ni tonu mbolo ngo to bu bala suro way nyebe kuma na de uluma faransi e Mali ni Burkina uluma fenfo way aduna ta borata kuma chama ne ko nga ayanto ya la kama ambe ka ngere ni na sa ko ni nunu te se ka nyefo ke no Mali ko doala no man doala ayanto am ga ngere ni hadi biabe fena ay sabali sa ayanto am ga ngere ni ayo ala ka ni so abobe ndo ma usiki kuye kula funi ba chama mbeka kula funi kono ni ala sonama atina ke bashe ko anabi dise kudlo ku Jonathan be an feya ameno nyefo ye minyi e ba majwala tigila mo lu fana ni sonjale do ko France tara ko ni ala sonama ko ni uluka sebaya ni ula tigele bole ngoy minyi awe kado jamana yi angun toro ledu nga bese yawo ndo ga na fulu do ka nga jigina wo ambe kala ko tare obi janye la kelen bi bulu de kosobe ndakelen bi bulu ko itakelen biya abia itakelembe kelembe ka ay doke ay jike kurula jike ra kurula milliard chama zorola ni mandi foso de jugu noy de amande do be ni sekui ka datu andala ka dafiri andala awurumna datu nga foso de do fana be Côte d'Ivoire ale fana wulile do ko enia Ibrahim Kamara ga so ale fana ko kuna la sona ko kolo klim ngani wolonvla o kale ba ka gouvernement ski ko pour ka élection organiser malla ni emalake aya ba ke korvadi kuna fulu chama mbia do be re fana bulu abaski awo kosobe donc mo kusigi ni ala sona ma o tifo jigi ko kuna funi nyuma bo soro ni ala ka je inshallah aba kulubali Dakar nanga def anga fuli bi kosobe kuma gausu keta ga so de faire alaje ika fiye ni bwa sengoro soni ambe kuna funi amba gushi yeche ne ibulongono ni dengele ni yoshi mama na ba tigi ke fenyi ibe ta infara isengono ni uka ko nyeshire ma ka be nyeshire ma ndo enine ansigile do ere nyabi tenke chugula so ma ina minye cultivation no ye climatiseri abe tama abi sumaya foka fawilala wallahi minye abay kado chekele mbulu chama nyo defiye anga technicien gausu dala technicien tede technicien mindu ayala maga ayablam abaka para di kosobe gausu keta gason de fer ndo minye batimai na bibulu ni yajo siga tala billahi nana ye installation total bâtiment min b'a bolo Bamakɔ bi ka installation ka atifo ka ba akacha hali kuna ngora bora aklala dola nge kosobe ka ke ka banka isawi kuran ko tasira fe gausu keta do kosobe climatiseur ndogo ka waraga ka da ka sigi ɲɔgɔn ka dima ka sumaya gausu keta abana frigo ka waraga ka da a kololo na fɛn bɛɛ ɲɛfi ka dima gausu keta abana e ko cogo di kosobe yoro radio koni 12 métiers 13 valeurs radio koni jaw ni fil do ko cin joge sisa abo bogoti ka do were do ala abana hali na ba tege do fengele na ka tege kelen di ma ka baraka ke ka ba eske ka toro ga nyi abana ko ma bi do kai do ko shijani kene ala ko dima ami kunu abo ba kari ko funde ni binyini ku fa wallahi cultivation ko adekoni na ngwai amajade afle ne so mai na bi chugodi ani
top tama pia ngai ala ka ni sababu ami Gawusu abo kuma ba fo kanu bani de mebo yi ne bâtiment bi bolo ne sala so sugu minun be ayaw jigi ke Gawusu ye wallahi billahi sikatala abo metri do anaka kala aka teli anokai voilà manyina ani ala ka je kosobe ambe foli la si aluma ako je voulais partir à Pologne mois prochain mais j'ai Canada de tout Kanata de la Pologne yame Kalilu Maiga alusibi kayanga foli biye awo ndo ambita angata funi ya wati sira Musa Sayon Kamara ikado l'indépendant ade kumambe Musa ku awikado wulika joni chesiru dabora wulika joni chesiru minungudu ni olube kafo wati bela jile abe awikado CEDEAO abu chedun abu lukufo ode strategela CEDEAO chedun awikado ni wati na uye awikado balakawuli uyo dabo balakawuli mingono nana awikado ube aunga jamana ingono abe awikado biya akliflana strategela mi scenario ngoroke ngafuli baye Yusufu Maiga akoka be disque d'or ka budama abana disque d'or akote disque d'or ko ne bo soro darman jara nga fuli biye e bo soro to godi ye ka kuma nunu dabru ka mba soro manyana mba soro akari manyana ambe fulla se koroma ndo mi gudlog Jonathan abe feka nani watina ka mo gere nywana makankele haklina kile na kile o kase ka tama nga jamana ngonnana akoni je temineke kunu kila fana to dum wati ye pangulu do ye no be avion do kufo onana chun an fe jamana ngonnana mami ngumba kono o be awikado CEDEAO mo ka chede ngufo be gudlog Jonathan anaka delegation de kumbu kono koy onana jigi yorom mi o be aéroport international président Modibo Keita de Bamako sinu bo de kufo le fla mission ben numbulu mission mi ngonnana na awikado oni anga transition nyamaw oni ulubi nyoyi akilina kilimbir na kili mi mbi talike kurunu gram mi awikado kala taw wati luka se ka nyefo anyere dama ni nywanje ko ka benga kala mi se ka to jamana imbi torgo mina se ka bo ola no ye ulu yere hakilina tay ko réunion technique mi nya awikado CEDEAO Union africaine oni awikado anuje nyogo minu be malikono nyogo ulu ko ni keli o de wika keso wi ko be ka tanye ako de strategela no wulika joke mi nya awikado fenfende be ni watina da be kala kari malikula na bela jerele unu be nywanye hakilina fale animirina fale be no ke awikado uni nywanje ya jira ka fo minya awikado ni visite min flene o kan na ligne wala na visite tede ni ko yin minya awikado mission in la benadi sabu ni jete mineke je kulu minum be ni angu yusigi abi wati jambo ni anga mobala nyama were ubala luka wulika jonu ka chesuru de konnana o de tara kunje o kan ni nali min flene ni uyoke wasirike bako rapport min be ni équipe technique CEDEAO Union africaine ONU lu min di min bi se ka to awikado bara bi ni bara be ken oye fere ani dabalu konnana ni ajira ka fo awikado hakilina fladu folo transition min ben nale awikado no transition kurai do bi fara minga kaluta ani fla ko bi faraka yelma kaluta ani woro o bi faraka ngani ala sonama kala taw ko ni avril kalu san 2023 yelma utu kalu juillet utu san 2023 ko be fa kala taw ko ni akake o wati udile ko onata be transition ka tabalika mimbe o de ka damine kalu woro ka ta fo sanduru ko pirpo ko mimbe se ka to awikado la nyino bi se ka sabati ko ni alaje ibaye ka fo minye awikado ni ngo min fleni atita tukushila ngo yuko mimbe awikado sika toko binyesoro non de bara nga chakui sabu minye awikado anga sariya sumba no constitution kura ukanga larawe o temenengo kabui ukanga fere ani dabaluke anga jamana aklanchugo no yika region ni cercle ni awato minumbe no bobo nywana be kanga ke kala ta sebe minumbe no fichier électoral ndo wulika jokanga ke ulu no bara ko grimbe transition bulude ako kabui autorité indépendante de gestion des élections o fana bara awikado oyikoye ko minna kanga nyesoro ni mbede kanga fere ni dabalu kanga tige mimsika to jamana billafia baraka bako ako kabui fere kanga ke lakana bisika sawati chugomi accord d'Alger o bisika nyesoro chugomi ani ango maminu be no lu deflationera lu bisika awikado sigi kana jamana kono bako ako jamana fana awikado no etai ka chari jamana fandani nani befe yoro hali bi dugu be awikado fasoti mona kwa chari ko kaseka nyesoro fa befe o dun tita kalu woroko o tita kalu fla kalu tani fla o tse ko bara o beke ka ba ko kala ta ka nyesoro fatirga bako ako gudlo Jonathan ye 72 mindi aya jira ka fo
sabende min fleni nin ta ko kunja yoro ko sabu nin goni hakilnaw de bara min no lukera ko ale min ye kuma la sela ale ka bara ko niti dore ka maw gere nywana fere ani dabalike be ka se ka kangelen fo anga do dakele fe ka bo dakele fe ale na ka delegation min ye away ka do anga ministry min be na ba nga jamana ani jamana were ko nyaw nyena bo away ka do o ye nyoye o tebene ngo ka boy ministre de l'administration territoriale ani réforme no ye nyoye ministre délégué min be ni away ka do yalmali min kanga ke politique kunda no fana uno ye nyoye ami doni min ko bi aya jira ka fo fen jama ngoni be away ka do nga délégation déclaration kuma kun fe ble akoti ble de manga hakili sigi be kata doni kuma wati sera kuma ubike away ka do ni minga nga fo wati mi bi fo o wati ma minga kuma ka ndi we Ablaye Diop ye no ye away ka do anga ministre Ablaye Diop parce que ba ko ako médiation away ka do no ye away ka do anga awa manu nana kaseka away ka do kuma anni nywanje o manu ni bele re nyoye no be colonel Ashimi Goita ko fo oni ntoma we nyoye we kila uchama namugelea namu ninka itoma ngara Ashimi fana bi oni ntoma Ashimi Goita we nyoye namugelea ndo namugelea ngatambiko wala ba kana boko de oni ntoma no ye Ashimi Goita no ye nyoye kuma ko ni away kado o temena oni nyoye Goodluck Jonathan ay kuma kam minvo o de ka fo jongo ala ale Ashimi kuma kam me chugo me anay hakilna wiye chugo me abe ma nimsi wasa kumbo abe ma ni sonja kumbo patrike ba ko ni mission min fleni ni ngoni bisika keso bu Nigeria o kanyama min fleni ni tina ke away kado dernière chance ka fo garske laba ni tina ko ide sabu kuma nyugo nyaw ko ni de damena wani ala sonama kuma nyugo nyaw bitanye sabara ko sika ke akechugo nyumana ko Goodluck Jonathan akoni na ledu gose mumbuda o de kalo woro e kalo tanifla ani kalo tan woro o de gese buda nga ango mo kalo woro ka piribogo fo sandu ala kandi sawo ya rabbi ma sirfle ndo mi Musa Sayon Gamara aka fatu do ka bido boli ibunya bala bonya ajarani kalo tanifla o temu yesida o tai tan woro o te Union African tai ala kanye kadama mali tai sanduru auta sanduru abana agba foka bende kala ni mi nyambe na yoro mi dobe abana ambata abikatini antoko ma foka farende bismillah ngata bismillah jaman ware fana kala kan ko confirmer ka mumbula ito ma Asimi Ashimi o de fiesa cha ni te mali histoire don ni te mali taruku don minnu ba don no lu ya fotugu no fe kana nyini yoro jandogo c'est pas bon pour toi Ashimi koni aywa Ashimi munye kuchala enfant me min fie ni tara en fe koran fe enfant au nord Mamadou kuchala fanfe Mamadou to de Ashimi wi la ilaha illallah kay fanfela wala maiga Mamadou to de Sadio wi maiga mu were no fe maiga ndoy fana bi fana dondoy aujourd'hui c'est notre jour ngata bismillah Nyama ne yibolo bon ne be mbolo ma karikadu bismillah mu ye nouvelle horizon me bonne aleye mamu kumale ndo akono ode Baba Dambele ye baba kodi ntara nana nyama dantikeli wore ko oto ola ibena ay ka foko mu ye délégation Union européenne ale ka délégation bele wulla yikunda anga jamana oka wa ananga ministre chairman ku usigira okumara ayira lula ka fo on ma fo ka foko ma shikata ka bo anga jamana kan ama ma shigen ka bo anga jamana kan okoro fo mbora mamu nda kono ode Ablaye Diop ye ministre naka bara benendo ani jamana wara kunyo nyana bolima fatrike baga fola munye Baba Dambele akuni ya jitemna kalaje munye Ablaye Diop ibena ka foka ye Union européenne mauka ninchide aya abisimla ga kele kunte kele kono de ibena ka foko munye colonel Sadio Kamara ale munye ministre de la défense afena kume kenen kono fo kata fara munye Ablaye Maigaka ale gouvernement oka kumala silaye munye ministre mumbe no ke sécurité kuna Ali Daoudi Mohamedine nyama ale fena kume kenenga Union européenne mauka chiden keregerani kunte maore ale kunye Charles Frier ale Union européenne ka secrétaire général kanya shimunye farafna okonama akoni ko njate mina kalaje nywanye ko abulla babu fla oka babu folo ibe na ka fako oye Union européenne abisaka deme mun taka on segara lakana obuna kun kanaka Union européenne ani abisaka deme mun ninka otaka on segara kuna demande ya la fasali kama o bolen ko fe ko mu ye korfo chama ko o tebana munye Union européenne mau ko kan chide na
ka ministre ni ɲɔgɔn cɛla la Fatigiba ka fɔ la a ko Union européenne maaw u ka nin ciden mun nalen filɛ ni an ka jamana kɔnɔ la o kɛra waati ye waati mun fana n'u ye an ka jamana maraba maa 5 ɲɔgɔnna ko Union européenne kɛlen bɛ k'o gulon ka wulikajɔw bɛ sen na walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Union européenne yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Union européenne maaw u ka nin ciden n'o de ye Charles Frier a yɛrɛ kɔrɔfɔ k'a ta a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ale nakun tɛ dɔwɛrɛ koyi Union européenne bɛ se ka jamana in ka a dɛmɛ cogo ji lakana sira fɛ Union européenne bɛ se ka Mali ka a dɛmɛ cogo ji buna adamadenya yɛrɛ bɛ se ka labato cogo min na ko ale nakun de ye o ye Union européenne maaw u ka nin ciden n'o ye Charles Frier a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi olu yɛrɛ fɛnɛ jɔrɔlen don kosɛbɛ o de kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko kuma caman o tɛmɛna ale ani an ka ministre ninnu ni ɲɔgɔn cɛla o la ko don n'a nataw la dɔgɔkun n'a nataw la ko an na segin ko o boloda u na sigi ka kuma walasa mun ye Union européenne ani Mali an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka ministre mun bɛ yen n'o de ye Abdoulaye Diop ye ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko a fɛnɛ a ye kɔrɔfɔ ta a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Union européenne olu ye an dɛmɛlikɛla jɛkulu dɔ ye a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ ni kana san caman o bɔ Union européenne u ye baara caman de kɛ an ka jamana kɔnɔ mun ye jamana ka yiriwa fo ka taa fara mun ye lakana kan ani sira caman Union européenne k'i bɛ na ye k'a fɔ an dɛmɛlikɛla jɛkulu belebele k'o don Abdoulaye Diop hali bi a kumara a ko Union européenne anw kɔni ka dayɛlɛlen don a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na da in yɛlɛlen don a bɛ se ka na an ka sigi an ka kuma nka fɛn mun bɛ yen o de y'a ka dɔn k'a fɔ ko mun ye Mali a tun bɛ taabolo kɔrɔ mun na fɔlɔfɔlɔ la ko a t'o taabolo kɔrɔ la bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ni maa bɛ sigi ka kuma an bɛ kuma bonya ani karama wa a ka dɔn k'a fɔ ko mun ye Mali ye an ka yɛrɛma wɔrɔnya ko o b'an bolo maa si tɛna anw bolo tɛnɛkun ka da anw kɔ bilen ko o kɔrɔ fɔ ko o banna Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi mun ye ministre n'o ye Abdoulaye Diop ye a ye kɔrɔfɔ ni ka a da mun ye Union européenne maaw ka nin ciden n'o de ye Charles Frier a ko an ma maa si gɛn wa an tɛna maa si gɛn Union européenne fo ka taa fara mun ye MINUSMA kan n'o ninnu bɛɛ lajɛlen n'u y'u ŋaniya kɔni k'u diya an bɛ se ka jɛ ka baara kɔni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n bɛ segin a kan kura ye mun ye Abdoulaye Diop ko k'a bɛ segin a kan kura ye anw ni jamana minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in bɛ kɛ bonya de kɔnɔna la wa baara ninnu k'a bɛ kɛ karama de kɔnɔna la bɛɛ b'i ta sɔrɔ baara min kɔnɔna la a ka dɔn k'a fɔ ko Mali an ka yɛrɛmakɔrɔya kow b'an bolo kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔ maa min ye kalimikalatigi ye o de ye Baba Danbele Madi Mayiga ɲɛmaa i bonya o b'a la dɔgɔ bonya barika diyara n ye dɔgɔ hali bi Nura FM an b'o de kan a ka dɔn an bɛ foli tɔ ni an b'a lase sanga ani waati min ye a ka dɔn Musa Sinayogo Musa a b'a lamɛn a bɛ Guinée nin waati in na k'an ka foli ba ye dɔgɔni dɔ ka ba masa dɔ ka nati ja min ye terroriste minnu bɛ yen n'u bɛ a ka dɔn GSM fan fɛ n'olu n'u tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo olu kɔni a ka dɔn k'u nisɔndiyara kosɛbɛ barika nin ka taali la a ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'a bɛ GSM n'a b'o kofɔ n'i ye agali tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo olu kɔni a ka dɔn u nisɔndiyara wa félicitation u y'o caman fɔ sabu olu bolo k'a fɔ barika n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo ye ani Europe jamana ka kɛlɛbolo minnu bɛ anw fɛ yan n'olu kɔni a ka dɔn bɛnbaliya sɔrɔla an n'u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka taali min filɛ nin o ye a ka dɔn ninnu nisɔndiya fɛn ye kɔni bɛ taabolo min kan i ko bi fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ min bɛ se k'a to nin taali min kelen filɛ nin o fana ka kɛ a ka dɔn fiɲɛ kura ye ani ni kura ye olu ka jɛkuluw la Terikɛba ko a ko ninnu minnu filɛ nin a ka dɔn u ye sɛbɛnden de kɛ sɛbɛnden a bɛɛ lajɛlen bɛ arabukan de la a kɛra février kalo tile 23 san 2022 GSM u y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka kɛlɛ min ni olu b'a la a bɛ waati jan bɔ taarɛ sabu a kɛra sababu ye kɔtɔrɔma bɔli o kɛra a ka dɔn force Barkhane ka ɲɛsin olu ma a ko nin sɛbɛnden min filɛ nin kuma min b'a kɔnɔ o de ye k'a fɔ k'u bɛ mujahidiniw a ka dɔn minnu bɛ diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ k'u b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ko nin ye olu ka sebaya de ye wa nin ye min ye a ka dɔn ka sebaya k'a bɛ olu de tɛgɛ kɔnɔ waati kelen in na ko nin ye a ka dɔn Faransi armée nin y'a tacogo bɛɛ ye force Barkhane ani ka dɔn Takuba k'u bɔ Mali bolo a ka dɔn k'u gɛn k'u bɔ Maliba in kɔnɔ ko nin y'a kɛcogo bɛɛ ye o min n'o kelen filɛ ko nin y'olu nisɔndiya waati ye koyi sabu nin y'olu ka sebaya de ye k'olu ye sebaya min ɲini diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ fɛ ko Ala y'o de don a ka dɔn olu garisɛgɛ la olu bɛ taasibila kɛ k'a daminɛ Kidali fo Tombouctou k'a ci ka taa Gao fo Menaka k'olu b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko félicitations pour cette victoire GSM u y'a jira k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na min ye a ka dɔn n dɔgɔ n y'o de f'i ye muso ne bɛ k'a gosi n'a bɛ kule la a bɛ kuma na a bɛ kule a bɛ kuma
kana fɛn wɛrɛ kɛ da to yi se wɛrɛ foyi de ta ye wallahi kuma in de y'a se a to a ka kuma kule ni y'a se ndɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn jesim u bɛ nin dabaya ka nin dafaraliya kuma bɛɛ la kana sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi kɔrɔnfɛla in fɛ u bɛ boli la ndɔgɔ u bɛ k'u yɛrɛ ɲini wallahi propagande de ye nin ko ye wa a ka faamuya o de ɲɔgɔn tɛ u bɛ boli la anw b'a ta k'a fɔ c'est pour que limanaw k'a faamuya u k'a dɔn k'a fɔ communication ale ka gɛlɛn cogo min nafa min b'a la ala dɔrɔn de b'a dɔn o kumana jesim bɛ nin propagande min na an'u bɛ nin hakilina jugu ni nin miirina juguya min na min ye fasoden dɔw bɛ yen olu bɛ se ka nin yɔrɔ in ta k'a banamini k'a munumunu k'a kɛ yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye nka olu b'u ka kuma na o waati kelen in na armée bɛ ka bundeli sugu bɛɛ da u kan kɔrɔnfɛla in fɛ dɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲini fan bɛɛ fɛ o n'a waati bɛɛ MINUSMA mɔgɔw ka porte-parole min bɛ n'o ye Olivier Salgado ale y'a jira k'a fɔ Barikani ka taali min filɛ nin ani awɔ i ka dɔn Takuba o kɔni bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔɔni se MINUSMA ma o de tun b'olu awɔ i ka dɔn protéger olu tun bɛ baara caman kɛ ni awɔ i ka dɔn u ka minɛnw nka bi n'u taara a bɛ kɔlɔlɔ dɔɔni k'a bɛ o lase olu ma nin waati laban ninnu kɔnɔna na Umaru Ongoiba fɛn den ye soir de Bamako ye a ko min ye anw ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili latigɛ bɛɛ k'i hakili sigi Barikani Takuba u taara ka yɔrɔ minnu to yen Mali armée n'o ye anw ka armée nationale dɔgɔ a bɛ taa kɛ ka yen fa dewu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ni maa minnu tigɛw bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnniyara Irisiw ka sɔrɔsiw dɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Faransi taara ka yɔrɔ minnu to t'a datugu dɛ wallahi a bɛɛ ye armée kelen ye ko ɲɛmaw dɔrɔn de falenna n'o tɛ a bɛɛ y'a kelen ye o Faransi de tun y'a ɲɛma ye an ye ɲɛmaw falen kuma banna an ye terrain kunkolo minɛ a la terrain kunkolo dira Irisi ma Basirike b'a ko a ko kuma na an bɛ don min na i ko bi min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a kuma n'a don yɔrɔ a n'a don ka bɔ a cayara kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ Mali ka nin waleya min filɛ nin ni an filɛ ka Faransi gɛn nin na kɛ kɛnɛ dayɛlɛlen ye an bolo yalisa an maliyɛn damaw an ka se ka kuma an ka se ka ɲɔgɔn faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la lala an n'u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an bɛna ɲɔgɔn faamuya Umaru Ongoiba ndɔgɔ a ka fasiri de ye nin i bonya b'a la min ye soir de Bamako u ka bidon bɔli kuma filɛ i y'a fɔ cogo min na maa bɛ datigi to yen a k'a da sago awɔ propagandiw de don a ka faamuya dɔrɔn n'a faamuyara o sira fɛ kosɛbɛ a bɛ ɲɛ o parce que problème ye min ye communication de don minnu bɛ yen ni u ni faso ɲɛmaaw tɛ kan kelen fɔ bi kosɛbɛ u bɛ wulikajɔ de kɛ dɔrɔn ka nin parti sugu ninnu ta kunnafoni ka o développer u cari k'a kɛ u yɛrɛ sagonata ye mais comprenez seulement que binbatɔ dalankolon tɛ donc ninnu bintɔ de don donc u bɛ nin wulikajɔ de kɛ nin y'u fana ka propagande de ye ka ɲɛsin jamana in ma donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an ni sababa bɛn ami voilà te nana n yɛrɛ tun bɛ ɲini ka ɲini o kɔ te Koyima n b'a f'i ye te in ye te ye te don dɛ i hakili don dɛ surtout kelen bɛ ka fɛn min yɛrɛ bila a furuko kɛrɛfɛ n'o ye nana ye n'i y'o k'a la polisikɛ nin ɲɛna kosɛbɛ baara ɲɛna alhamdulilayi bisimila an ka taa ne bɛ na mun gɛlɛya o t'a fɔ ɲɛmaa sirajan ta ma hali bi an bɛ taa Sanbuwa an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na a bɔ Kalifa Junior de k'an ka premier mɔna ne ko e ni jɔn bɛ téléphone na yen e bɛ na fɔ mara ye problème t'a la faamu na bisimila an ka taa kosɛbɛ Adamatugu la walayi te yen ka di a bɛɛ ni Damis a ka di dɛ très bon te walayi te Koyima kosɛbɛ ɲɛmaa an bɛ taa mun ye arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛmaa ne bɛ n bolo don nouvelle horizon bɛ bɔ ni ale ye maa min kumalen don a kɔnɔ o de Dɛnba Kɔnte Dɛnba Kɔnte a ko an ka taa an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko nin waati na mun ye jɔkili mun bɛ n'an k'a ma ko MNLA k'u bɛ mun labɛn na MNLA don kosɛbɛ k'u bɛ mun labɛn u la ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ mun ye fasirikɛba ye Dɛnba Kɔnte a ko mun ye kumakan dɔ carilen don bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati na kumakan mun na a bɔra mun ye mouvement national de libération de l'Azawad n'an k'a ma ko MNLA Koyima dɔ de bɛ ka te wɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn Koyima de don bisimila an ka taa kosɛbɛ jɛkulu in i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye vocal mun o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati na u bɛ ka wele bila mun ye u ka maa minnu n'olu bɛ Tawudeni u ka maa minnu n'u bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen ka na u bɛna lajɛ belebele dɔ la lajɛ mun n'a bɛ kɛ février kalo tile 26 ani février kalo tile 27 mun ye dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Arazelima n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ mun ye Tɔnbɔkutu o mara o kɔnɔna la fasirikɛba ka fɔlɔ mun ye Dɛnba Kɔnte
Conté ako an balla ka ni mun ye ni kumakan a charlen bololo o safla la kumakan yera ko atiti mamun ye sekonita ani saba nywana kan wa mun ye arabukan ku ubeka kumakan mbeka fo orila jakulu mun be nanka ma mouvement national de libération de l'Azawad MNLA ibe na ka fo ko olu de keleme ka wole bla u ka mauma u ka mamunu be no le civilier u ka mamunu fana be no le marfatuye ku bela jilenga nywa soro mun ye février kalo kle muga ani woro muga ani wolonfla mun ye arazelma no ye tomaktu o mara o konala patri baga fola akuku ko mamunu be tomaktu ye wole bla uma mamunu be tawreni ye wole bla olu bela jilema ku kana nywa ko ni ku oke patri baga fola ako mun ye MNLA maw nyama o bolen fla kan kuna foni mun talita ibe na ka fo ko mun ye wati on France tela la blama adugulente machila ko gele ko oba on France che bo mun ye MNLA ibe na ka fo wati temono na yu aklinata ko ni ko di on France ni nywanchela ula ya ira ka fo mun ye France ka kelega chamu on fla ko la takali mun gani nyama ko lu fela ko tabi ko lu fela ko tashini mun ye fatrige bay ali bi mun ye Demba Conté ako akla jigina ibe na ka fo ko ni jakuli no de MNLA jakuli mun na nana kana an jamana koron fa ni ngana asbakoro nyami kabi san 2012 mun ye kala fi fanga bine ni keleke chanu no be MNLA maw ko fo u me libyan fa ne fe yu chari doni ni France ka deme ni kana an jamana o konala jamana koron fa ni ngala ka awuli ka fatike ba ka fola ame tabolo na nafoko bi adugulente machila ka foko on France furu ko ni asara bi ko asara sini MNLA maw be laini juban la u ko fa laban juban ke laban juban sabatlo nu bolo dona natawla ko sabe ko an ka France gen nyama ibe na ka faka ma be ma bi ma be ma sini fatike ba ka fola ako munye MNLA ba do ulu nu ye nyosoro yu nyininga ka foko munye abena nywanye munke dona natawla no e février kalo kle muga ani woro muga ani wolon vla ko nywanye ko abina boli fen jumane ka ko munye fosisa umanyi ningali ka ajabi ga munye fatike ba ko ni ayira ka fo sika ko ni te femuna ko ni me labando la laba afara anyuma afara juguma ngoni ka nyama anga farati na foni flane anya sama ka bo munye nouvelle origine ale kono Demba Conté ale kalmukla tike ibunya obala abana ndo mi awai ka do ambe fulinto ni la se Mamadou be Brésil abe ka name akunga fiye ko mi awai ka do madu to ni awai ka do nye to be ba be bisika ke to mai manyena ani je to be ni to mi anja ko ni abet mi anja anu be ke to mai ne afi ngite tarugu do ka tarugu nyini ka nye don efle ni to modo e be ke ba falinga on de ka problème il faut chercher à connaître l'histoire de ton pays. C'est important. Aïe n'a pas une histoire de connaître. Sinon beba don. Enfin beba kono beba don ka fo. On a assumé trop et trop keleni. Voilà. En assumé. Allah. Moi kay. Ngache. Yeah. Allah kibaru. Donc le club ta kalanso. E ma fumé. Anet minun te trop kelendron. O Ibrahim trop yi. Ibrahim Bokar ke. Anu lu te to kelinyi Ibrahim Jawara club la de Ibrahim Jawara ne de afa ki Ibrahim ni ta do fana tina Ibrahim to ko do fo setina me afle ne yire ka la me dron gafe la me ka na mugela Ibrahim ni mai fe maruga surunyana don gafe la me ka na mugela ndo na fo mu yasa igre ki dumbia l'indicateur de renouveau ale kumambe ndo minya awai ka do enia Ibrahima Kamara ako dona na taula lobe na kanu ka gouvernement sigi ko to Abidjan o ka Mali mara akuma do ke yela ko ide ay nyama ni ko jugara kuma do ti yela ko ide wallahi billahi kuma do ti yela malla la fi ngo shenu guti joganza o ko ne che wuli wali oyi wallahi parce que solution min ganga ke les pays de la CEDEAO na manya obi gerente sigi aundala akanga fere de ke à partir de vos pays là mo kana soro min be Mali déstabiliser ninga tisigi Côte d'Ivoire ka ninguma info Alassane ka dugula amanga ke yela ko ide Alassane kanga wele de il doit être interpellé ni misika ke chuma akanye fo min be akanye fo parce que etika amina lisa aya uka masadarti yawa akoni njai minya awai kado koni wari jamana abe yende abe wati dama bo faso dedu atoye ko kado ka fo onyamadu aya jira do kun temene akoni ala sona ma conférence de presse minu yake ako uluka jekulu parti politique shegi ndebe akono wa ulu faralendo nywanga ka jekulu
Togoda ko mouvement faso dambe MFD aya jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma k'u bɛna gouvernement civil de transition u bɛn'o sigi février kalo tile 27 ni ala ka jɛ ye wa olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ka élection organiser dans 6 mois kana yɛlɛ de ɲɔgɔn y'a f'i ye n y'a f'i ye kana yɛlɛ dɛ c'est nin ko min filɛ nin ye kuma ti bɔ da kɔnɔ gansan ten dɛ élection organisée dans 6 mois ça veut tout dire. A kuma ka ca kuma in ka dun kuma ka dun Allah akbar kuma ka dun kuma a ko min ye away kado ni ala sɔnna ma kalo tile 27 à partir de minuit gouvernement civil dɔ bɛ sigi transition away kado tɔgɔla min ni away kado olu bɛna wuli ka jɔ kɛ kalataw bɛna labɛn cogo min n'o ye élection générale ye wa a bɛ kɛ away kado kalo 6 olu bɛ baara kɛ o kɔnɔ Eniya Ibrahima Kamara ale de y'o fɔ min ye away kado jɛkulu in ɲɛma ye a y'a fɔ k'a to Côte d'Ivoire Abidjan plateau away kado a y'a fɔ k'a to yen de Masirike b'a ko a ko ni gouvernement min bɛ yen n'a bɛ n'o sigi ni away kado an t'o kɔnɔ maaw dɔn fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Eniya Ibrahima Kamara o min filɛ nin ye ale kɔni ye mouvement républicain o ɲɛma ye wa ale de kɛlen bɛ k'i yɛrɛ jira o tuma a siga tɛ maa si la a ko nka a ka volonté n'o y'a ka hakilina ye a yɛrɛ ŋaniya ye ka se ka gouvernement civil sigi min ye Abidjan ye a kɛra k'a fɔ k'o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka k'a dɔn autorité min bɛ anw kunna n'o ye fanga ye k'olu déstabiliser à partir de la Côte d'Ivoire à partir de Abidjan Masirike b'a ko a ko sabu a y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ président min bɛ Abidjan kunna bi Côte d'Ivoire kaw kunna o président ye ale ni away kado anw marabaw u tɛ ka away kado da tɛ ka file kelen bɔ u tɛ ka bɛn ko la o kumana fɔ ale k'i ka mandiyani kɛ ka ɲɛsin o ma yalima ale ka wele yalima ale n'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ away kado o de laɲini tɔ don Masirike b'a ko a ko an bɛ don min na i ko bi min ye jamana in fana ye n'i y'a ye u ni Alassane tɛ ka ɲɔgɔn kan bɔ Guillaume Soro a na kɛ away kado o ka maa dɔw bi yan minnu kɔni labilala Mali kiiri tigilamaw fɛ o fɛn fɛn filɛ nin o bɛɛ de ye kumaw ye minnu kɛlen bɛ ka kuma in don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ minnu kɛlen bɛ ka a caya Masirike b'a ko a ko maliyɛn den caman de bɛ yen bi minnu bɛ k'a ɲini k'a dɔn nin cɛ in ka déclaration min ye away kado min b'a ko kɔrɔ ani a yɛrɛ bɛ min nɔfɛ ka se k'u dɔn nka maa dɔw kɔni ka fɔ la nin ko in ye min ye dɔwɛrɛ tɛ ko ka se ka a yɛrɛ gɛrɛ Côte d'Ivoire kaw ka ɲɛmaa la n'o ye away kado Alassane Dramane Ouattara n'o b'o ko fɔ min ye nin cɛ in dɔw y'a jira k'a fɔ a ka parti o min filɛ nin donc ala away kado projet dɔw bɛ yen minnu y'a hakilinata ye nka hakilila jiginna Eniya Ibrahima Kamara maa dɔw min ni hakili b'a la campagne électorale san 2020 i ka dɔn k'a fɔ parti min bɛ yen n'a bɛ mouvement républicain n'a b'o ko fɔ commune 3 du district de Bamako nin cɛ in k'a welela a taara kaso la maison centrale d'arrêt de Bamako sabu away kado kasajugu dɔ tun bɛ a nɔfɛ n'o bɛ 500,000 jate n'o b'o ko fɔ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o de ye Orokia Sangare tɔgɔ dɔ ye société Orokia Sangare i ka dɔn o maa k'a n'o tun bɛ ɲɔgɔn na escroquerie ani abus de confiance wa nin min filɛ nin dɛ o de kɛra sababu ye n'a taara wo la k'a b'o don fo bi cɛ in bɔlen away kado maaw dɛsɛ bɛ ka lafiya bolo waati bɛɛ a bɛ yuguyuguli la nka nin min filɛ nin ye a ka dossier la nin yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'ale ka ko yɛrɛ k'o tɔ bɛɛ lajɛlen k'o gɛlɛya nka kɔni ye min fɔ min ye Côte d'Ivoire ye u bɛ yen de wa ko le 27 tɔw ma le 25 mars de fɔ ale ko le 27 février o tɛ sinikɛnɛ de février ou mars wa février le 27 février nɔgɔ wala bi ye le combien bi tɛ le 25 ye le 26 ye sini ye o tɛ samedi ya dimanche ye le 27 ye minuit an b'a ka bureau kɔnɔ kɛ a banna maa b'a dɔn n'a bɛna kuma ɲɛna n'a bɛna i kɛ ministre de la défense ye jɔn e kɛ Auzubilayi mina shetana rajim Zubilayi ko tɛ na ko ayi ala k'an kisi nin ma ayiwa ala k'an kisi ninnu dɔw filɛ nin ye min y'an ka sécurité d'État jamana yɛrɛ sécurité a kan ka bila ba la nin dɔw kama ka Alassane interpeller maa fɛn fɛn de bɛ taa aw kɛrɛfɛ jamana CEDEAO jamana wɛrɛ ka t'i sigi CEDEAO dugu wɛrɛ la k'i bɛ CEDEAO jamana wɛrɛ déstabiliser c'est-à-dire o de y'a to CEDEAO jamanaw kan ka kɛ kelen ye de a banna a ma fɔ i ka t'i sigi nanzaraw fɛ ou bien fɛn wɛrɛ ka ko wɛrɛ kɛ t'i sigi komi dɔ ka bɔ Côte d'Ivoire ka n'i sigi Mali kɔnɔ yan k'a kɛ dabaya kan ni kuma caman ye k'i bɛ Côte d'Ivoire déstabiliser normalement an ka jamana ɲɛmaaw kan k'a bali o tiɲɛ voilà kosɛbɛ ni mɔgɔ min fana bɔra k'i bɛ taa Côte d'Ivoire walima Sénégal walima Niger o bɛɛ y'a kelen in de ye a kan ka bali maintenant ni Ivoirien yɛrɛ y'a kɛ Côte d'Ivoire ye a b'a kɛ ka da kun min kan ale b'o dɔn ça c'est son problème mais Malien den ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa i sigi Côte d'Ivoire à partir de la Côte d'Ivoire ka Mali déstabiliser non i b'a sɔrɔ président sen b'a la maa minnu bɛ CEDEAO kunna nin waati la maa minnu bɛ CEDEAO ɲɛmaaya la nin waati la ɲɛmaaw suguya dɔnnen don koyi bon c'est compliqué quand même olu kɔni suguya dɔnnen don maa minnu bɛ CEDEAO ɲɛmaaya la bi u bɛɛ dɔnnen don ayiwa a bɛɛ dɔnnen don
ungani adonu wallahi nga ungani ya abitu kono di aywa abinye ala ka ni sababa ya rabbi ama bismillah ngata indicateur du renouveau ne ba ale sama kurai ka girena munye igrata dumia ale kumalenu nyama jajugu ko o yinwan churo jode madame be ka do jabia jimendo ko il faut varier vos informations ko toujours la transition il va sur état suit madame yo de fay non l'état suit madame samake yo de fay jonne do madame samake yo de fay il va sur l'état suit voilà attends on a information aussi non de transition wa te transition kula koy ame maliko de lante transition kula de wallahi fay na quand même maliko de tout en information elle était toujours la transition ka transition ko ni information bi be se ka information di maliko no ke makuma transition abada o ti se ka ke voilà kosowe donc c'est un peu ça awo afa e ka nga do ke nyoy ala ka ni sababa ya rabbi ama aka sudron kosowe ni ala sona ma proposition be bismillah ambu bismillah awo anga kuma so ngonna na kosowe parce que ananga auditeur be babu ambe kuma ni che ka fo itala kosowe ni bi bolo dron numéro B afoanye o la ne afo radio barakela critique ni suggestion ne to la dron abla jeni critique de o jaku yadi no tala dro abla ayo ngata kosowe bismillah munye igra dumbia akumara indicateur du renouveau okono ako munye adema PHJ ibena e kava ko munye jekulu muno sigira senga nanga makadre d'échange des partis politiques mamunu yaira kava ko marsikalo klemuga ani duru kono osira polutna fanga la ko domble munye jekulu nyere a tutike ba no de adema e nyama ibena e kava ku yo glonga bo jekulu kono de adema gluna kosobe ya susba bismillah kosobe aywa Fatrika ba falamu igrado dumia akoni jekulu mumbe nanga ma cadre d'échange des partis politiques et regroupement politique pour une transition réussie au Mali uye nywan dala jado koni ke munye février kalo kle mungwa ane saba okonala ya ira ka foko munye kwa parti mumbe nanga mako adema PHJ ni adema ra jate mina kala je ale de kra sababu ye ninga jekulu ninga asigi senga ga mamunu ne jekulu nyama ya minele nubolo bi ko ni benaka ka foko munye adema PHJ ku ya gulon fola ka bo jekulu konna Patrick ka fola akoko masro dora fe ibe na ka foko munye u balaga kuna foni ndore charile munye bololo o sanfela ula na foni munna bora adema maw ko ko uyoro ka ira ka foko ni jekulu fila ka mirna na aklina mutata ko otu u fela koye oroni be ibe na ka foni jekulu nyama ya minelo no mamunu mbolo bi uye feran dabali bala jelege uni adema maw be se ka sigi ku kuma ora foko ni ko acharo unyo anchela ula ya manya mungo unna na ye ka foko munye ni wati laba nununa ira ka foko oluga aklina ani adema tonde unga aklina ko te fangale fe unna na ye ka foko munye kwa nyo andala jamunu no obeke wati konala ko munye adema ka matiye akenaka uya ira ka foko okstratika de kono olu koni adema ka glo ka bon jekulu kono la folo adema mu ira na le kra sobe ka jekulu no ka sigi senga patrick baka fola ako sigata la koy adema de jekulu no be cadre d'échange des partis politiques et regroupement politique pour une transition réussie adema de kra sobe ka jekulu ni ka asigi senga ka jekulu amirna mbu labi o de ka famu nye marsikalo kle mugo ane duru kono te bana ko lutna fanga ko ni ka alla ko don pusla o siratika de la adema ma ko ni ira ka foku otolu fela ko bi otolu fela ko sini jekulu ngoni adema ka gulon fola ka bo munye ko jekulu okonnala na fone flani anya sama ka bo munye indicateur du renouveau okonnala munye egrata dumia ale kalim classique maduma ga nyama ibunya obala ndo awai ka do ko bu yera buloy utara undana ko bu yera buloy on dai la kali yusufu kamara akuma mbe yusufu ko ni finya bora mini finya duma ko double injection de liquidité de la BCEAO cette semaine tabarikala est-ce que ni to ko ngadi wallahi double injection na folomugu kashuru ka ke prix bien re kashuru mali bangi abana la haula ala buru de l'argent mugu wari l'argent appelez l'argent ni fente mingu o mugu sara l'argent appelle l'argent ko mali bangi milliard kema fla ani milliard wolonvla est-ce que kele tare ani milliard kema saba ani milliard fla o shuru la mali bangi o kono abana ala do sigle funune sigle fle ala kema fla ni wolonvla ni wolonvla min baka milliard wolonvla min baka ni o daw mayan wallahi abe usade kosobe ala milliard wolonvla mugu ala kan nindo angarzigela ami milliard kema fla ani milliard wolonvla ni wolonvla indi doro aw mayan wolonvla doro abana nura FM na ya abana
c'est fini ne bɛ taa an songo kosɔkosɔ o ye taalen an songo wa o ye taalen de ye ne bɛ taa an songo miliyari 7 n'i ye miliyɔn 500 d'aw ma y'aw k'a débrouiller n'o ye o t'o ko yɛrɛ k'e ka fɛn ninnu tilacogo man ɲi wa tilacogo man ɲi n dɔgɔ a ko min ye awɔ i k'a dɔn Mali bangew an bɛ waati min na i ko bi nisɔndiya ani awɔ i k'a dɔn fɛn balaka wuli ani nisɔndiya o de awɔ i k'a dɔn u taalan ye sabu Mali bangew mun de bɛ yen a y'a faamuya ayi jumɛn de bɛ yen n'an k'a lajɛ ka ɲɛ parce que e ma a fɔ n ye ka ɲɛ mun de jumɛn de don a ye dɔ de ye nɛgɛjuru ɲininkali kɛ a bɛ ten de ko k'o ɲɛfɔ n'i m'a ɲɛfɔ bobo kuma ninnu anw tɛ se olu la ten an ka taa n dɔgɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen a ko awɔ i k'a dɔn wari min ko a suurula sabu min ye sefa wari miliyari 207 o suurula fɔlɔ ka tila ka miliyari 302 k'o suuru anw ka Mali bangew kɔnɔna na nin waati minnu filɛ nin ni ko in yɛrɛ n'a gɛlɛyalen don banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ BCEAO ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a y'i ɲɛ maana bɔ anw na sa dɔgɔkun kelen kalo kelen i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara a ko nin wari min filɛ nin montant conséquent nin ye warimugu de ye koyi wa min awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ awɔ i k'a dɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye k'an ka bangew jɔ u senw kan ten jɛnjɛlaki wa a bɛ kɛ sababu ye ka nikura suuru ka ɲɛsin anw ka sɔrɔ busonbaw ma ka nikura suuru ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw yɛrɛ fasodenw ma sabu n dɔgɔ duwawu kɛ min b'a d'i ma ala k'a nɔgɔya u ye Sidikaba n'o ye Isufu Kamara ye a ko jaabi minnu bɔra n'o ye global awɔ i k'a dɔn de l'éducation o min n'o bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen na awɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a yirala k'a fɔ warimugu dɔ bɛ yen BCEAO awɔ i k'a dɔn a tun bɛ fɛ k'o cari miliyari 400 ana miliyari 400 ana kunkan fɛ 4000 miliyari 400 tɛ yan wallahi ana kunkan fɛ k'a tun bɛ fɛ ka awɔ i k'a dɔn suuru bangew ni ɲɔgɔn cɛ o miliyari 400 n'a kunkan fɛn na anw ka ba Maliba anw ka bangew ye miliyari 300 ana kunkan fɛn an y'o sɔrɔ awɔ i k'a dɔn ka sɔrɔ an kun mago bɛ min na o ye miliyari 300 ani miliyari 50 ana kunkan fɛn a banna n'i mago bɛ miliyari 300 ani 50 ni dɔɔnin na ne ye 300 ni 2 sɔrɔ a banna e tɛ Ala barikada n'o ye Gawusu wallahi embargo yɛrɛ bi kan wallahi e sera k'o sɔrɔ o yɛrɛ man di yɛrɛ tare bɛ fɔ koyi a ma diya dɔw ye nin digira dɔw la dɛ wallahi a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ warimugu dɔ fana tun bɛ yen n'o ye miliyari 1000 ani 600 ni dɔɔnin ye o fana tun kan ka cari bangew ni ɲɔgɔn cɛ ba Maliba anw ye min ɲini o miliyari in na o tun ye miliyari 200 ani 7 a n'a kunkan fɛ n dɔgɔ o min n'o ɲinina BCEAO ma ɲini dagirinda la koyi u sina ka u kɔngɔn fa o la ten o yamaruya di anw ma e k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ suuru anw ka bangew kɔsɛbɛ Sidikaba ko a ko nin min filɛ nin ye taare de fiɲɛbɔda belebele don ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ka bangew ma embargo waati tile in na ani gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ anw da la o tile in na o tuma BCEAO a ye nin min kɛ ka wari suuru anw kun nɔgɔ nin digira dɔw la nin digira dɔw la dɛ wallahi anw bɛ jamana in de nɔfɛ koyi kosɛbɛ an ka intérêt tɛ dɛ ayi wallahi ni e y'a sɔrɔ e min b'a di anw ma anw minnu fana b'a di maa wɛrɛ ma o min fana b'a di maa wɛrɛ ma jamana in y'o de ye koyi bɛɛ ma sɔn wa wa c'est comme ça dɛ bɛɛ mais que e m'a sɔrɔ dɔrɔn abo e bɛ t'i da jamana kɔ kan i ka jamana de bɛ lagosi kosɛbɛ i bɛ jamana kɔnɔ i ka jamana de bɛ lagosi wallahi yɔrɔ bɛɛ e bɛ jamana lagosi an ka sabali an ka jamana in to yen ten jamana in ka ninakili jamana in sɛgɛnna jamana in ka taaɲɛ kosɛbɛ jamana in ka yiriwa a banna o de ɲɔgɔn tɛ a banna kuma BCEAO a ye wari suuru an ka bangew la kosɛbɛ fasiri filɛ nin ye nɔgɔ indicateur indépendant n'i y'u ka fasiri u ka bidon bɔli indépendant ne y'ale bila la révélation ne b'ale sama ka gɛrɛ n na mun ye nin ye rédaction maaw nin ye olu ka fasiri ye ɲɛma nɛgɛ boli nɛgɛ kan an ka taa o bunakun kɛnɛ kan ko mun ye Sopafer ale tɛ mun ye chemin de fer o ka jabala ye wa mun ye o ɲɛmaaba o kuma na ɲininkali to min sigira ko a sera a dan de la wa k'a sera a dan na wa kosɛbɛ i balimakɛ don n dɔgɔ i bɛ Awa Jalo fo n ye ne yɛrɛ ka Awa Awa Jalo Awa Gawusu Kalilu Berete Ala ka hinɛ la Madame Lalabi Awa Jalo Madame Lalabi kosɛbɛ Awa Sako kosɛbɛ i b'u fo n ye wallahi k'u Jalo k'u Jalo k'u Sako ko Ala ka sijan ni kɛnɛya ya rabi ni Ala sɔnna ma n yɛrɛ denkɛni n'o ye Muhamɛdi Lalabi ye sini sini tɛ samedi ya kosɛbɛ ye face à face bi yan a bi yan sini 20h 20h pile face à face Muhamɛdi Lalabi a ko a bɛ se ko la kuma ɲɛna ko a bɛ Lalabi jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ an bɛ nin ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn na o ye Waramasa de ye Waramasa anw ka donso émission kɛba n'o ye Waramasa ye ale tan bɛ Muhamɛdi Lalabi ta tɛgɛ ma kosɛbɛ sini 20h Nura FM na k'a bila page kan en direct kosɛbɛ n'i bɛ yiri dɔn i bɛ furakɛ ka sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ bɔ a banna
wallahi kuma ɲɛna siga t'a la kosɛbɛ Ala ka sini jira na yarabi bismillah an ka taa kosɛbɛ fasirikɛba ka fɔla mun ye rédaction maaw ye ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko mun ye terrain ko est ce que a kulekan na bɔ mun ye Bamakɔ bilen ka taa mun ye Kaye ko waati sera ko ni ɲininkali to min ko a ka sigi o sabu kɛ maa mun bɛ mun ye super-affaire kunna bi a ɲɛmaaba sa ko ko wulikajɔ mun o b'a bolo ko siga t'a la ko a yirala k'a fɔ ko a sera a dan na koyi nin cɛ kofɔlen mun ye Mayiga ye ko a sera a dan na dɛ i balimakɛ Ibrahima Mayiga ale mun bɛ super-affaire kunna ɲɛmaa ko a sera a dan na na mun minɛ awɔ meka namu gɛlɛ o namu gɛlɛ an ka taa awɔ e ko jɔn Ibrahima Mayiga ne y'a f'i ye ko Mamadu ni Ibrahima tɔgɔw tɛ kelen o ne y'o f'i ye o a Mayigalama ye jumɛn sisan awɔ fana y'a dɔ wɛrɛ kɛ a Mayigalama y'a Mayiga ye kɛ Ibrahima Mayiga fasirikɛba ka fɔ la Mayiga don an Mayigaw fana tɛ kelen ye o mun kɛra Mayiga tɛ kelen a bɛɛ tɛ bɔ yan fɛ wa Mayiga dɔw bɛ Gana dɛ a fɛn bɛ Gana a bɛɛ bɔra Gawo de dɔw bɛ Côte d'Ivoire a fɛn bɛɛ bɛ a bɛɛ bɔra Gawo de ka taa yen ale Mayiga wɔlɔfɔ bɛ Sénégal a bɛɛ bɔra Gawo de a ma ja a bɛɛ bɔra Gawo de a bɔra Dakar de ka na a bɛ tɛrɛ sira de fɛ bisimila ko a kɛra di ko mun ye Ibrahima Mayiga ɲɛmaa ko a sera a dan na koyi o sabu kɛ mun ye cheminot yɛrɛ ye u kamana ganna kosɛbɛ nin cɛ in ka taabolo o la n'o de Ibrahima Mayiga a filɛ mun ye cakɛda mun kunna n'o bɛ super-affaire kɔfɔ ɲɛmaa ko a sera a dan na dalilu foyi t'a bolo bilen ka nɛgɛ kɔni ni ka a boli nɛgɛ kan mun ye fasirikɛba ye a ko waati mun na ko nafolo mun n'o dira walasa ko mun ye terrain a kulekan bɛ se ka bɔ cogo min na k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali baara misɛnnin minnu bɛ se ka kɛ terrain gari kɔnɔna la cogo min na ko maa t'a dɔn ko a nafolo ko a bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn maa si t'a dɔn mun ye chemin de fer mun ye maa mun b'u ka ɲɛmaaya la bi n'o ye ka baara fɛn fɛn de kɛ mun ye super-affaire kɔnɔna la ye nka siga kɔni tɛ fɛn mun na a yira k'a fɔ ko mun ye dagabana mobili sanw ko nin cɛ kofɔlen ko a b'o la koyi Ibrahima Mayiga kɛ Allahu akibaru bisimila mun ye Ibrahima Mayiga ko nin waati na mun ye dagabana mobiliw sanni a b'o o de la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye cheminot dun maa caman bɛ yen k'olu bɛ gɛlɛya o kɔnɔ la o waati kelen na nin cɛ kofɔlen n'ale y'u ka ɲɛmaa ye ale bɛ dagabana mobili san wa mun ye tulu ko o tɛ jigin ka bɔ a ka so kɔnɔna la fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Ibrahima Mayiga ko waati sera ko mun ye Ibrahima Mayiga a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'a tɛ se ko a ka yɔrɔ in ka a bila fasirikɛba ka fɔ la hali bi a kelen tɛ koyi k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali minisiri mun bɛ yen n'o ye madamu Danbɛlɛ Madina Sisoko ɲɛmaa ko a n'o o bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ tɛ kɔ kelen jɛgɛ ye wa o sabu kɛ mun ye cheminot y'a laɲini mun ye minisiri yɛrɛ fɛ wagati tɛmɛnenw na ko a n'u kana sigi ka kuma nka k'a daminɛ dɔɔni kama fɔ bi mun ye minisiri ye a ma cheminot ko jaabi hali a ma kala yɛrɛ don a ɲin na ni ka bɛn a ma n'o de madamu Danbɛlɛ Madina Sisoko a ma kala yɛrɛ don a ɲin na ka bɛn a ma ka fasirikɛba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye k'a fɔ ko nɛgɛ bɛna boli nɛgɛ kan wa ka nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Ibrahima Mayiga kofɔ super-affaire ɲɛmaaba k'ale to ɲɛmaaya la ko nɛgɛ bɛna boli nɛgɛ kan ɲɛma ko a baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la révélation ale kɔnɔna la révélation maaw olu ye fasirijɛkulu ye i bonya o b'a la nɔgɔ min ye jinɛbilen dolo i bɛ ka foli fa ye a ko di a bɛ ka jigin an gan de komi dɔgɔnɔ don e y'an se ko ma a baasi tɛ Ibrahima Mayiga don an bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen o awɔ an bɛɛ ye kelen mais i b'a fɔ a ye ko a bɛ ka sukɛli min fana ma balima ko a bɛɛ ye Mayigaw ye a fɔra o a bɛɛ ye Mayiga ale bɛ ka jigin ne kan di Asimi ne tɛ Mayiga ye ale bɛ ka jigin ne kan di Asimi ne tɛ Mayiga ye ne m'a fɔ ko Asimi ye Mayiga ye Asimi ye n tɔgɔma di Asimi n'an ka surun ne ko n ka n tɔgɔma de don a n'an ka surun ne tɔgɔma de don voilà n y'o de f'i ye de n ma Mayiga ko f'i ye dɛ i ko k'i to an ma ne don n tɔgɔma don ala voilà ala k'a ni sababa yarabi ama ni ala ka jɛ voilà ndɔgɔ n'an bɛ taa an bɛ se siga t'a la ndɔgɔ ma nin ɲɛma nin mɛn si de ma labɔli kɛ a to n t'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen n'a cɛ Daramani Jara ko cheminot k'u bɛ kalo 5 bɔ bi k'u tɛ ka wari sɔrɔ wallahi nka fasiri min bɛ yan o ye Prosper Ki ye e ye min ta sisan transition de don wa révélation n ko transition de don a bɛ transition de kan nin tɛ transition tɛ fangale yɛrɛ fɛ kuma banna ala k'a ni sababa bɛɛ Daramani Jara Prosper Ki ale de kuma bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko révélation révélation n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ don ka ja sebali tɛ wallahi si o de bɛ mun ne bɔ kosɛbɛ a ko nin cɛ in jado kaso a ye o nectar ji a y'o sɛbɛkɔrɔ min bisa min ye cɛ in ko a ye ji dɔɔni kɛ a ka te la bi a hakili sigira don tɛ wele don na a hakili sigira Isa Kaw Jimu wula dɛgɛ su 3 skei skei
ne mo fie na ngoni ma tori bla jigala na aka na ko jisuga flati o fie daga su saba nye dun chama wallahi nye dun chama na fore ka sabali na fore ka sabali sabalo ga kusa la haula daga su saba don tamana ngono Allah ka ni sababu ami ndo mi awekado fasiri mbata ako awekado minye aunga kobai mechugumi mali politiki akobai ndo ko iba sugu bela jele sura kono ma sugu be be ma kala ne sura kono ibe ma kala mbaru sura kono ibe ma muyune ni saballo sura kono ibe ma do sura kono meno iba fogo zementu kuna ndo temene go kabui nyogolo mbolo ba kono lo sharu ba kono jigolo ba kono manjimilu ba kono awekado ka fo minye daba were no e gran atara ba kono minye fasiri dia fa minfo mbe ko dila sima ako be ka boy ma do be hali ni nye beta ka duma ulafia lente ulu be de be awekado ni ngono ako yelma amba fobi fokata se shini bandi klala ako minye awekado isa kawjumi kwa bora nye yoro ma shite adon isa kawjum ala yito aka masala anana kana politiki buna guka isa kawjum bi ambe doni mena ko bi ndo awekado ka foko ayita ka gushili mindo ode awekado maminu mbe ni awekado unate kunglina krena wati be abolu buruja abolu gushi ni jatemineke se ka ujumi rebe gushulu ke wati do fe yere abe min nofe ma yere te odo ako ninje awekado wati mina semasi awekado krira ko lance de la ninje awekado adona sabu ayi glo mamin gamana iglo mamin kerela ode awekado muhammadu diko Ustaz Mahmoud Diko ayi glo ode kamana iglo o kerela wati labo na kesa minya awekado nincheyi wati bela jerele abibo bo bi chaya bo bi ke ka keso buye ka tugu M5 RFP o mo no fe sabu uluye Ustaz Mahmoud Diko ta ka ke awekado uka awekado te murali wati temenona yugulu dabora awekado fanga belebele dira M5 RFP ma o kera so buye Ibrahim Bouakar ke ta ka fanga awekado ushurula nincheyi abe kuma kaminu vo ani aka declaration na nyona chama kera sauye awekado ko ni uyata kabla ko chaman jela nga aye awekado ko nyami nywana aye ko ferege nywana sabu awekado amafam yali so kula masirike bako akumbi bo wati temenona yurugu binye nyami lijugu aninta shido akumbo fo wati be kanyeshi made masa ane awekado jamana maraba do mo saka ujum kudeta na nake wati mi utkolo klem kwa 2020 akwikado ka fo minye isa ka ujumi ayaka vesi yelma mi be no awekado M5 RFP ado lukar la nywana isa ka ujum asugandira kabla kata sientila ake 4e vice president minya awekado Ustaz Mahmoud Diko burange minfleni doni de kama aya ira nyamala afo politiki bunangu mi isa ka ujum ta politiki do politiki be tegere fo ila ele sanve dogo ka fo ila shuru duma politiki mai politiki kolombali ikaro ka fo minye ni ngobe isa ka ujum anana fenjama ngira awekado keneka minye fasirike ba ere minfo o yekaba ko dayo ko akoso manque cruel d'éducation yoro o yelmani ka gele bona kata ayo koin awo ako ninjay ba le ko ni kera sobuye minya awekado ashimi goita ka to ko dala ko l'imperturbable ay kuma chaman fo ko ka nyini ashimi obisika tatugo mina kala taw awekado usratikal ay yere kunye la fasa ba jonjonde ka nyeshi katikawma ngabi don mina ko bi politiki ya manger wallahi aya manger da wallahi aya manger est-ce que a manger wallahi politiki ya manger a manger ka sauke isa ka ujum tora ka koina afora nyena kwa akasabali akelembe bavo ko tindeni wallahi pam atebi yoro jonjondo ayrela otneni bitu akapanina kati yere shuru tigatulula te chwa wa bi manje o isa ka ujum toro de la sa ke pam cholobe kati fili tulu jila mi nyen ni anika do mangma chama ayo deke akera so buye atara awekado wula kosobe ndogo wula aye wati damadama okay akera ka ujum awekado abidoni mina ko bi ma chama ngumbi bula nofe abe yiko dola atiri chama mbe uyaye ka toy isa ka ujum kumbe noro ma chama na be isa ka ujum toy isa ka ujum bi abe bulla maminu nofe ayre maminu mburuja ka teme are la gushita ka nyeshi maminu ma ina fokasu mutapo ananyu ana chama isa ka ujum be bulila awekado ulude nofe ninya awekado Mahmoud Diko ale re ko ni tika ko ki sengo isa ka ujum ka ko bela jina ako
occasion min manana isa ka ujum bilama abe shogal se bakoro gosi ka se bakoro buruja ako ka soro ministre min be anguna bi no e premier ministre clear o de be away kado isa ka ujum na ni ka nyeshi away kado shogal ko kala parce que ba ko kwa dumbe don min ko bi awati do kuma sera akaje mana maraba bunya yalsa dona na tawla ay refna abisika bla o bunya mina abisika bla o kono chugo mi isa ka ujum fengele min be bi no tura ay yalsa akaseka yele jamana away kado o sanvela la o de amidon min ko bi akaji doni ke akoljila ay nyamakuji o de sebe dem bien akaji do ka nyamakuji ba soro c'est concentration ay ji doni ngala ka doni kala ay doni ngala et d'arrêter ces critiques acerbes et non fondées ay doni kala sur les grandes personnalités burujali ni awikado korofoli ni kuma chama minumbada wati beka nyeshim marabo maboma ka ko fana akodabla ayadabla ayadabla isa ka jum kuta ko ni kuma na don ro kubitani kasula kubitani kasula adabla isa adabla ko jum adabla isa ko ni no ayadabla ringo ni anga fuli baya parce que nere yo des fois mabaya tamashion kacha kuma chamun bai wati temeno na nere de afo ya ngoni diguma nyenyini ngoni nche imbase kuma ayene fo amena isa ka ujum yere ka kuma chamun be mo kuma bula nofe ka nege awe kado ka shuka ke kado bafalinga abina fo amedon mene ko bi ikran president bilama ayre ko ko ale kamana gwana ale dabari bana sabu me nyema kuma ka minfo ale mimbe ka kebi o tekeli ale buru limu chira ale la do yema bitambu ci pucina ube o pucini mine onga maketi donc ale re dabari bana ndoko nyeba bina wuli kuma mi o ba soro nyeni kera donc a problème mi o de ngbo de fo isa ka bi re dron tede mana ke nyem mauma mi sabali wati do be ke mawbi nege ke ba falinga ngakani kakane kuma la ni bede wallahi tawbu madigi de bu yere bunya wallahi ibo de jate mine dron noti hali radio bara emeti abeti ndoko wati do be ke ma do ba fie karta awma ni fo karta ku ngani fota keta ni mine na do min kata adogo kundrondo abana no temana ubayini ko edita ya toy ubayini ko ngonna nyaga bebe ke edika ubayini ko donc barake ka barake oro sariya kono barake oro e min lanyini barake no sariya yi odi nyonte ala kan ni sababe no wati la ba ngonna na anya bala kuma chama mbeka bo rezo kan Mamadou Diko anga fuli bay usaz l'imperturbable amba fu l'éclairé ka wali mando mais domi beleni touriado ne gafew nana na tara contre Mamadou Diko aywa ambela gushi ko bebi daunga et pourtant machima Mamadou Diko défend abada katemenura FM ka okera wa hali shini amba défend gafe bora mimba ka faveur la amba défend ti balata la abada sikatala bo karebe gafew taw kosobe ne da de ba fo ye ngoni fasiri min flani aye nunun bla nunun may kosobe aye nin keta ni may na fara ko o bela itse ka barake kosobe maka chade nyama kai ala ka ni sababu na te munye Mamadou Diko aka article chamambe abe na munye Nura FM konala ya e de ba fo ka nga tui achama e ba fo ka nga tui wallahi parce que adobe o keleme ka burja kosobe mais maminu fana be nu ko ni be ka radio barake la be fara nywanga be ke kelinyi beti kelene ni ya on fara kan kan sindu ala aywa ne ko ni masa jabaru wahidun ala nya bebela ne ben ta di alima abana ikera bar radio barake la yo ikera Facebook yo ikera almami yo imana ka fefe ikera fonfemi wallahi ni ko ni ya noronila imayi abana ima be ka ta dron ka norona kiye se kula parce que karsa kadiye maka kero masambe jabaru wahidun amba dama abana ala ka ni sababu kosobe ndo anga Mamadou fo kadiko kosobe ala ka ma shika burjari na kesa obe ka ombe bla control on ti machi control abada e mi mbeka ni la me ne beka karta gushi bi e ko kai très bien ni turu seri fana ka Mamadou mi ka na gushi de abada parce que mi mbeka la gushi do na jari o mo wardi ne mo kosobe e re min tabe ka la gushi war ma wardi wa on ti war mi ne ma abada war koni o ma bola pe ala ka no yere do angar ala ka ni sababu kosobe vraiment abana nyama ya foto ko na korofo ko na te foka tebeni ga wati koni asebe korosira wati sira asira wati sira ko yere te bulude kosobe
wati sira nota kelen ne kumbia aéroport ya ok une minute yangata kosobe o fara nyoko ka dakuru nyekele abana no mo fo mayne la révélation me boni ale munya ATD ale de kumalindo kwa segu keta segu anga fulibi fulibi taniki isigare a forle du de kosobe quartier glan nuni abodon wa monsieur fana du moi monsieur abodon kosobe bismillah aéroport international Modibo Keita kibe na ka fo ko munye police mun be fo kata fara munye police mun no be frontière kona la nyama ni police jakulu fla farla ko bolo fara nyanga munye 4 kg ko ga ni kilogram nani nyona nyama ni ka bolo takada oka fatrika baka fola akoko munye fasode njuma ndo de ni kibare ka adi munye police la ko ma ka ira ka fo ko munye valise do ko ni obe valise ni sigana valise do o valise ku nga bo munye bamako de ki kunda munye pai oka munye fe kalo kile muga ane fla ana amugani saba o su konna la o stratégie lebe na ka foko commissaire mbe commissaire de police division Ibrahim Kebe ale wuli ka jo nko o blasenga ani muye police de frontière maw e wuli ka jo chama ke wala sa ni valise mbolo o be se ka da akato muna akoko ni valise ne dora kuba akonna la ko kayini kilogram nani nywana ibe na ka foko muye DG dota do koy ali no ya so fastre ke baw uma atiki buguna tike ko ko ofofolo ko ka ko mali disi bele bado nyama ko otade do ngame domina ko mbi munya ni kilogram nani ngoni ko ga ni kilogram nani nyama anafulo kasabi kwa ka bokosobe akumuna bo mali de la ni ki kuna muye faransi uka ganga pulsu uka wulika jonu ka chesiri anuka jateminali ane faso de nyuma muno farluka kan barake wala sabu muye tege be sika dani ndro ko jugu ngan tokomna nyama folu betanu kusegere na fone flani anya samaka bo munye révélation ale konala ATD ale kalim galatike marma ga nyama ibunya obala ndogo babu nyena la sana fofana bana la sana ala sana ambifu ki wali nyumando nura FM kuma so bay ngonnan folin tanu la se kanuba de ba ani la mejere je kulu bela jili fem be nu be ka name bela jili ka don ka foku bunya be an yo ala kana anga do ya man se machine abada an kanu bawu bula menu yere be nu man kan anga be foka be wali mando wa ambe do ke an ya fale do mo ka ya fama wa ambe ala indiri ala inga ya fam bela jili ma Brahma Kulubali mbi foki wali mando ablay folin tanu be ka nyeshima moizi la vie continue anga do ba belebele ili diku Cheikh Bijara ambi foki wali mando fierté away kado flaqué anga fuli bi fanay Nura FM sanfe miye away kado Sidiki Jara awagindo ambi foki wali mando Haji Suguba Samaki pre auto menakura anga fuli bi ba Cheikh ne Keta aida magaji furuche président international anga foka wali mando aida magaji fu ndo ablay Berti Ablay banfa anga fuli biye sanga ani wati minyi awekado ablay sigasu anga fuli bawi nga bilibili katra region mabbe au befuka obe walimando sanga ani wati Jallo Bouakar CR7 anga fuli bi fanaye ndo kantina sega befo Aïssata Sila ama Aïssata Sila ma fana fonu wati na Francis konala kwa Sila wati sira wati na nijo ngambe mo hakila kunu ajirula ka fonura FM anga anniversaire Asira dixième anniversaire ni ala sonama abike ka damine marsikolo kile tani fla tani saba tani duru soro ka kunje ni kurana kalam belebele o kuma na sa tani kele minye demsenu ka nyene je belebele an demsenu ambita munguri ka tan nyagari minye away kado shifi so min fleni princess hippodrome o kuma todi de ko picking club o tay bra picking club o do ke ay ko ping club o do ke to wu de bitai evna ma ko picking club de ka ping club picking club chugudi kama anga takali ka suma woron itara laba mingera nene karlila ini bura abora o gera nogo kuma sa ping club avec le 11 21h wati do sara no ye bi e quartier o ye kemenani ga makelentadu manini ka awekado ga fujama bi nyuafe bi do taka da fana o ye kemeshigi artisu chama bi o kene kono o mi ye choreographe ni anyogona chama o labene do kene ngono ni ala ka je o kalo kle tanifla ke nyene je bayi an yere ka dawda dambele ani ka do nyene je kela chama barafo adama una nyogona chama abebe nyu asuro ya kene ngonna na ni ala ka je
fana digo fana digo fana bina baasi tɛ ko fana digo k'a ka bisimila o kuma na nin bɛɛ ye folikɛlaw ye minnu bɛna kɛnɛ ɲaga anw bolo Nura FM yɛrɛ daba in na yan le 12 o ye le 12 le 13 o ye balontan belebele n'aw mago bɛ ka Cristiano ye a don a ye na a banna a bɛ kɛ terrain tɔgɔ Samakebugu terrain min filɛ sirada yɛrɛ la tɛ yan sirada ta yen ka ɲɛsin kalanso ma cɛw ka bon dɛ a bɛ tila de kɛ parce que Nura FM denmisɛnninw ka kubu dɔ fana bɛ yen a fɔnɔbaga bɛ caya dɛ kubu in final bɛ taa don donc an ni clinique espoir an de bɛ ballon ta don ba in n'a ka cɛ don voilà a tɛ ja dɛ n'i y'a mɛn i bɛ taa analyse kɛ i ye pikiri kɛ i lafiyara de walahi awɔ n'i y'a mɛn scanner n bɛ t'o kɛ i lafiyara de awɔ a don hali a ka sajifamu b'u yɛrɛ jɛ walahi hali sajifamu hali a ka gardien mama ninnu fɔ u yɛrɛ fa hali u ka gardien b'a yɛrɛ walahi hali u ka jakumani walahi basi tɛ a bɛɛ o ye le 13 y'o ye le 14 an b'an lafiɲɛ awɔ le 15 sɔgɔmada fɛ awɔ an bɛna gâteau belebele in coupation yan o bɛ kɛ ka journée porte ouverte kɛ fɛn fɛn bɛ fɛ ka Nura FM baarakɛlaw ye a n'a kɔnɔminɛnw a banna an bɛ dayɛlɛ aw ye kosɛbɛ a ye na aw bɛna lajɛ awɔ o ye le 15 sɔgɔma ye le 15 wula fɛ awɔ suro ne sugura dɛ e sugura mun na a ka musolakaw fana ka taa u yɛrɛ di 6e arrondissement musolakaw ma ko gɛlɛyara dɛ polisiw ma o y'o kɛ dɛ u tɛ se u la o polisiw tɛ se yan ayi yabada ɲɛma polisi kurani ninnu caman bɔra formation na a ma mɛn koyi e ka mɔgɔ ninnu filɛ nin ye a dɔw f'i ko boucher e fana i bɛna a gindo fɔ e bɛna a gindo fɔ a bɛ taa yɛrɛ di polisiw ma a ye bɔ bara k'u la ayiwa ala ka ni sababa bɛn 6e arrondissement ala sɔnna a ma le 15 awɔ ani an ka musolakaw awɔ Nura FM musow awɔ ani 6e arrondissement musolakaw kosɛbɛ olu bɛ ballon tan awɔ ko ɲuman ni terrain ni ala sɔnna a bɛ kɛ ten n'o ba juma min bɛ da o kan awɔ ni ala sɔnna an b'a kuncɛ yan sɔgɔma kosɛbɛ fo ka taa fɔ juma seli waati sera awɔ an b'a kuncɛ ni kuranna kalan ye a bɛ kɛ ten kuranna bɛ jigin ni ala ka jɛ ye ka dugawu kɛ ka ɲɛsin Nura FM n'a kanuba ni a dɛmɛbaa bɛɛ ma awɔ radio Nura FM awɔ i k'a dɔn o kɔnɔna na kosɛbɛ min ye 94 tɔmi murumuru 5 ni ye cɛ ni ala ka jɛ ye ɲɛma mun ye Tayiru Kɔnɛ a ye kuma dɔ fɔ dɛ a ko di ko dɔgɔtɔrɔ ninnu k'an k'an kɔlɔsi la sinon u bɛ sunɔgɔ fura k'an kɔnɔ dɛ o ye tiɲɛ dɛ a kana u ka dumuni kɛ dɛ walahi a ye pourtant a ye tiɲɛ fɔ dɛ an kana a banna tiɲɛ don dɛ awɔ ne yɛrɛ kun m'a yɔrɔ ye pourtant c'est vrai ko da an na sunɔgɔ dɛ Isa Magasa an ka foli b'i ye n dɔgɔnin don Isa Magasa kosɛbɛ c'est vrai awɔ Gawusu a ka ɲi an n'an ka jiw bɛ taa awɔ hali n'u kana gɛrɛ ɲɔgɔn na a banna hali u fiɲɛ samacogo ka bila awɔ u man ɲi tiɲɛ don dɛ clinique espoir awɔ jɔn bɛ ka kuma Dembo Tunkara Dembo an ka foli b'i ye awɔ k'a Tunkara kosɛbɛ Baba Adama ko di awɔ a ka ɲi même sans gardien quelqu'un tire à côté Baba Adama basi tɛ ne ka nin bi jɛ ko in bɔra diɲɛ bɛɛ o kuma dɔn a don Musa Sisɔkɔ Banamba Jelikɛ ni ala sɔnna a ma a b'i ye kɛnɛ kɔnɔ a don ni ala sɔnna a ma an kɔrɔ Si Solomanisi an ye wele bila a ma a b'i ye kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye a don ni ala sɔnna a ma Daba Tunkara awɔ i k'a dɔn ale bɛ jɔ an ka défense la an y'a wele a don ni ala sɔnna a ma Sadam Hussein Jagafɔ Sadam a welela ninnu y'an ka professionnels de ye ne yɛrɛ a fɔli dan bɛ kɛ nin ye professionnel caman welela dɛ professionnel minnu welelen don ka na a don ni ala sɔnna u bɛna ye équipe complet Madiba International Abidjan les grands milliers de terrain ale bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan maa duuru de voilà ala k'a don yira na waati sera o kumana an bɛ kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ fo ka lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn k'a fɔ Nura FM anniversaire i k'a dɔn wulikajɔ n'a cɛsiriw a baaraw daminɛna an bɛ foli lase Mohamed Kulubali fa ale y'an ka international ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fa k'i Kulubali ka foli in tanu k'a lase awɔ i k'a dɔn ina arama ani awɔ i k'a dɔn jɛnɛ ko ne ko k'a danbele ka bɔ min ye awɔ i k'a dɔn Moribabugu la an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma sanga ani waati ka foli lase Seku Keyita k'a ni cɛsiri an ka belebele a fana nan bɛ carte ko in de don an ɲɛ bi sɔrɔ sini an ka foli b'i ye ni ala sɔnna sini
tungarange fana o bɛ kɛ 18h waati ni Ala ka jɛ ye inshallah kunnafoni di maaw ma kosɛbɛ ma fa n'a ka jamana ɲɛw fan bɛɛ Gawusu Keyita fo k'i Keyita jata foli lase Burama Traoré jo bɛrɛ ma ne ko Arada Messi tɛ yan bi de maa ye studio a sɛlɛla tuguni Arada la o a taara Arada la n'u m'ale fa ye a tɛ yen bilen a bɛ téléphone in kɔ hali bi o a b'a nɔfɛ hali bi o tuma e tɔgɔ ye Boubacar Traoré bɛɛ k'i ma ko Bete ne ye Gafujɛman ka Madu Mayimunatu den kosɛbɛ Madu Mayiga Dagantigi ni Ala sɔnna sini tungarange an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Muhamadu a k'an bɛn